Joliba TV jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in na bi ye tarata ye juin kalo tile 7 san 2022 limana jɛrɛjɛkulu cɛ ani muso limana an b'aw fo ka waleɲuman dɔn min ye a ka kunnafoni gafew ye minnu bɛ lakale aw ye don o don ka tantɛnɛ fo ka se jumadonyaw ma limanaw laadala ko don an fɛ yan nɔ laadala jɛmukan min an tɛna bila fiyewu a kun de ye walasa aw bɛ se ka kunnafoni aw sigiyɔrɔ la kunnafoni sɛbɛn minnu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ limanaw an y'a kanu sanga 30 don o don k'o kɔnɔkumaw lakale aw ye a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana ale kunnafoni la cogo min na minnu bɛ k'an lamɛn radio Joliba fana sanfɛ an b'aw bɛɛ fo dantɛ foli min na an b'a fɔ ɲɛna aw danse aw bisimila kunnafoniw kɛnɛ kan limanaw fasili sɛbɛnw bɛ yan nɔ an b'a daminɛ ni lesɔri ye ale ka daɲɛ fɔlɔ la a y'a jira k'a fɔ kuranjɛla fanga ye taabolo kura min ta n'an k'a ma ko rectification limanaw ko a b'a ka sira kan min ye san kelen colonel Asimi Goita ale ye kalikasiyɛ min kɛ jamanadenw ɲɛma ka jamanakuntigiya baara kɛ limanaw o san kelen fana ye bi ye o ye juin kalo tile 7 ni maaw hakili b'a la san 2021 ayiwa juin kalo tile 7 san 2022 o dɔgɔduma ye bi ye mun ni mun kɛra o kɔnɔna la lesɔri yi da don a la an bɛna o ɲɛfɔ aw ye sisan o mana bɔ yen nɔ l'indépendant fana bɛ yan ale y'a jira k'a fɔ min ye Mali ni CEDEAO cɛ kumaɲɔgɔnya ye min bɛ tali kɛ CEDEAO ka jɛrɛ min kɛra ani UEMOA ni jɛrɛ balalen don yɔrɔ min y'an ka ministre ye min bɛ an ka jamana wɛrɛw cɛ baara kunna Abdoulaye Diop ale y'a jira k'a fɔ ko bala min bɛ bi min kɛmɛ ka bali CEDEAO kɛlen don ka ɲangiw wuli ka bɔ Mali kan a y'i da don o la ko nka kalo 24 ɲɔgɔn na a bɛ bɛn san 2 ma faranjɛla fanga a y'o ta baara bɛna kɛ ni o ye min bɛ tali kɛ premier ministre kɔrɔ ni o ye Musa Mara ye ale ni communicatif député kɔrɔ minnu bɛ yen min bɛ tali kɛ kalo ayiwa olu bɛ to ka dɛmɛ dɔ kɛ ka ɲɛsin sigida denmisɛnninw ma walasa u bɛ se ka se u yɛrɛ kɔrɔ cogo min na baaraw kɛra limanaw nka Musa Mara y'a jira k'a fɔ baara in bɛ ka kɛ nafolo de bɛ bɔ ka di ayiwa denmisɛnnakaw ma u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye cogo min na ko nka a ye jateminɛ min kɛ baara in daminɛ ni sisan cɛ ko dɛmɛ in sera minnu ma n'i y'a sigi 100 maa 10 bɛ yen olu tunna olu yɛrɛ ti ka ɲini ka ye bi o mana bɔ yen nɔ Nouvelle Horizon bɛ yan nɔ a fana kumana limanaw Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ kunnafonidilaw ka dɛmɛ min bɛ ta ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma n'an k'a ma ko aide à la presse limanaw ko ministre min bɛ yen n'ale de bɛ kunnafonidi ko kunna Aruna Modibo Touré ale ye kunnafoni dɔw di kɔsa in na k'a fɔ ko 600 ɲɔgɔn na k'o de bilala ayiwa maison de la presse n'o ye kunnafonidilaw ka soba ye u ka bolo kan ko nka limanaw nafolo in di waati ni sisan cɛ minisiriso in a y'i da de a kan maison de la presse fana y'i da de a kan mun na ayiwa Nouvelle Horizon de y'a kuma fɔ an bɛna lakale aw ye sisan o mana bɔ yen nɔ le soir de Bamako fana bɛ yan kuma fila b'a kɔnɔna la fɔlɔ ye mun ye hadamadenya hakɛ tana tiɲɛni limanaw Menaka dugu kɔnɔna la o de ɲɔ ɲɛnbɛ ye o de la conseil régional min bɛ Menaka ani u ka fasoden jama société civile olu ye taama kɛ kunungo ka laɲini kɛ baɲumankɛ tɔn minnu bɛ yen n'olu bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin hadamadenw ma ani jamana ɲɛmɔgɔw limanaw k'u kɔfilɛ Menakakaw la min ye kɔngɔ ye limanaw k'ale bɛ sɔn ka maa caman de sɛgɛn don nataw la o la programme alimentaire mondial n'u k'a ma ko PAM diɲɛ kɛlɛtɔnba ka cakɛda dɔ don min bolofara ɲɛsinnen don min ye kɔngɔ kɛlɛli ma diɲɛ kɔnɔna la ale ye jate dɔw bɔ kɔsa in na a ka ɲininiw la a y'a jira k'a fɔ ko dollar wali miliyɔn 75 u mago b'o de la ayiwa kalo 6 nata in na walasa ka maa miliyɔn 1 ani kunkanfɛn dɛmɛ nɔ tɛ ko kɔngɔ bɛ se ka olu sɛgɛn Mali la yan nɔ kosɛbɛ an bɛ sɔrɔ ka kuncɛ ni min ye o ye le reporter ye reporter y'a jira k'a fɔ min ye FEMAS n'o ye Imam Mahamudu Diko ka tɔn ye minnu bɛ yen n'olu k'u bɛ baara kɛ ni Imam Mahamudu Diko ka hakilila ye u ye jɛrɛ dɔ kɛ ka kɛɲɛ ni ayiwa M5 RFP yɔrɔ olu yɛrɛ a sigibaa fɔlɔw ye a san 2 ko nka ko M5 ka baaraw a bɛ n'a fɔ ko majɛ caman de kɛra a ko la a sigi furadama ni sisan cɛ reporter de y'o kuma fɔ an b'a daminɛ ni lesɔri ye ale ka kuma la bi limanaw lesɔri y'a jira k'a fɔ san 1 an b'o de la bi min ye jamanakuntigi ye colonel Asimi Goita limanaw ale ye kalinkasiyɛn kɛ jamanadenw ɲɛma ayiwa ka jamana ɲɛmɔgɔya ta o la sa don o don min bɛ tali kɛ ji bɛ da o sɛnɛ kan a jirala k'a fɔ juin kalo tile 7 san 2021
ayiwa juin kalo tile 7 san 2022 o bɛ bɛn bi san kelen ma coyi ayiwa colonel Asimi Goita ale y'a fɔ ko ayiwa jamana ɲɛmɔgɔya limanaw a b'o baara kɛ jamanadenw mago bɛ lafiya min na a na o baara kɛ limanaw ko nka min ye san kelen kɔnɔna la tiɲɛ yɛrɛ la n'i ye baaraw jateminɛ l'histoire ka kuma don dɛ ko baara camanba de kɛra limanaw jamanadenw bɛ se k'u disi gosi ni min ye bi n'i ye armée lajɛ limanaw maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ayiwa i disi gosi ni armée ye bi n'o bɔra yen nɔ min ye jamanadenw yɛrɛ ka laɲiniw ye a jarala k'a fɔ ko caman bɛ yen basigi nana o la n'i ye yɛlɛmanibaw fana lajɛ politiko nasiraw la limanaw hali n'a sɔrɔla o baaraw ma ban pewu ko nka o baaraw bɛ ka kɛ yanni kalata yɛrɛ baaraw ka se ka se an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ a jarala k'a fɔ ni CEDEAO ka ɲangiw kun tɛ limanaw san laban in na ko tiɲɛ yɛrɛ la kuma min bɛ ka fɔ bi ayiwa san b'a sɔrɔ dɔ farala o kan nin bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ limanaw min bɛ tali kɛ Mali kɔnɔna la yan jamanakuntigi min filɛ nin n'ale bɛ Mali kunna bi n'o ye colonel Asimi Goita ye furanjɛla fanga kɔnɔna la a jarala k'a fɔ a ka san kelen a ye min kɛ jamana kunna ayiwa l'essor kɔnɔngo ale ye munumunu zale kɛ baara belebeleba minnu kɛra ayiwa jamanakuntigi fɛ fo kana se sisan ma an yɛrɛ bɛna a lajɛ baara min kɛra limanaw l'essor ye da don camanba de la kuma caman b'a la nka min bɛ yen n'an fana bɛna o lakale l'essor kɔnɔna la o ye finitigi minnu bɛ yen limanaw ni olu ka baara hukumu kɔnɔna la k'u to kɛlɛdaga la dɔw bɛ yen olu joginna dɔw bɛ yen olu yɛrɛ tora kɛlɛdagaw la ayiwa maa minnu tora olu kɔ n'u y'u furumusow n'u denw ye ayiwa jamana bɛ se ka i duruntu olu kɔrɔ cogo min na k'u dɛmɛ a bɛ fɔ min ma ko pupille de la nation limanaw o tɛ dɔwɛrɛ denmisɛnnin fitinin minnu bɛ yen ni ayiwa olu de bɛ yatimɛya la bi nka u faw limanaw olu de tora jamana ko la jamana ɲɛmɔgɔw de y'a ɲini sa pupille de la nation min filɛ nin n'a a sigira a kɛra cakɛda belebeleba de ye u k'a ma ko office national des pupilles en République du Mali ONAPUMA ONAPUMA min filɛ nin limanaw ni a jarala k'a fɔ a ɲɛmɔgɔya bɛ madame Kone Sisi Odile Dako ale bolo ni musoba in min filɛ nin limanaw a y'a jira k'a fɔ pupille de la nation tiɲɛ yɛrɛ la jamana ɲɛmɔgɔw kɛmɛ ka baara min kɛ nin cakɛda in na limanaw a bɛ lakali bɔ sabu a kun de ye ayiwa denmisɛnnin minnu bɛ yen an bɛ don min na i ko bi jate minnu yɛrɛ bɛ yen ni l'essor y'o fɔ a jarala k'a fɔ n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bi pupille de la nation denmisɛnnin fitininw maa 944 ɲɔgɔn na n'i ye jateminɛ kɛ olu tilalen don jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni min bɛ yen ni o si sera san 18 ma i b'a sɔrɔ o bɛ bɔ a sariya kɔnɔna la o b'a sɔrɔ ayiwa e bɛ se i yɛrɛ kɔrɔ limanaw denmisɛnnin fitinin minnu bɛ yen ni ayiwa pupille de la nation jɔlen don ni olu ye bi i b'a sɔrɔ ayiwa u ka kalanko fɛn fɛn ye ayiwa hali nafolo wɛrɛ bɛ yen min bɛ bila u ka kɔntiw kɔnɔna la u bɛ se sefa wari 20,000 ma kalo saba o kalo saba o bɛ kɛ sababu ye dɛmɛ bɛ ta ka ɲɛsin u ma limanaw l'essor ko muso dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Ade muso in a si bɛ san 34 de la limanaw a ka kuma hinɛtɔ kuma don sabu ale furucɛ ala ka hinɛ la ale tora Maliko la limanaw k'a to kɛlɛdaga la sɔrɔsi kun don limanaw furucɛ in tolen a ye ɲininkali de kɛ k'a fɔ ayiwa den 2 min b'a bolo n'o ye yatimɛden 2 ye olu bɛna se ka ta cogo di sa limanaw nka ɲininkali jaabi nana sɔrɔ a la sabu jamana ɲɛmɔgɔw ye baara min sigi sen kan n'o ye pupille de la nation ye san 2016 waatiw la fo ka n'a bila bi la a jarala k'a fɔ o den fasugu olu de talen don jamana ɲɛmɔgɔw fɛ bi fo ka n'a bila an bɛ waati min na ko sisan a kɛra kalanko ye o sabu san o san u ka kalansaraw kalanminan min bɛ di u ma finiw ni fɛn caman o bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ jamana ɲɛmɔgɔw kunna limanaw ka di nin denmisɛnnin ninnu ma limanaw nin de ye baara ye furanjɛla fanga fana nana dɔ fara min hakɛ kan colonel Asimi Goita ale ka yamaruya kɔnɔna la pupille de la nation limanaw denmisɛnnin fɛn fɛn bɛ yen Mali kɔnɔna la yan nɔ ko ayiwa a fa o tora kɛlɛdaga la sɔrɔsiya hukumu kɔnɔna la limanaw ko ɲinɛma kɛ a se kɔ a bɛɛ bɛ ka ta bala bi ayiwa ka nafolo di u ma kalo saba 20,000 ani ka se k'u don kalanw na fo ka taa se u si balikuyali ma limanaw Isa Dambele min n'ale fasiri kɛ a y'a jira k'a fɔ nin ye ko ye bi ko min ayiwa n'a bɛ se ka ɲɛji cɛ ka bɔ yatimɛdenw ɲɛ na minnu bɛ yen bi n'u fa tora Maliko la limanaw halisa kuma filanan min ni an bɛ se ka sɔnni sigi o kan baara filanan min n'o kɛra furanjɛla fanga in kɔnɔ
i n'a fɔ premier ministre Choguel Kokala Maïga a tɛ tɛmɛ tile damadɔ kan ale yɛrɛ y'a lase k'a fɔ bi Mali ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ sanfɛ kɛlɛw kɛ a jala k'a fɔ ko ayiwa minɛn caman de bilala olu ka bolo kan nin b'a jira k'a fɔ bi ayiwa baara min bɛ ka kɛ min ye Mali finitigiw ka baara kɔnɔna la n'o de ye ka bamacimaw kɛlɛ ayiwa ko seba de bɛ ka sɔrɔ Mali finitigiw olu ka fanfɛla la bamacimaw ka bi limanaw o dun tɛ kɛ ni kɛlɛkɛminɛn tɛ a ko n'i ye san 30 laban in lajɛ min kɛra san kelen in kɔnɔna la limanaw k'a ma kɛ san 30 laban in kɔnɔna la Choguel Kokala Maïga tile damadɔ a y'o fɔ a ko n'i y'a lajɛ bi Mali armée sango minnu bɛ sanfɛ kɛlɛ kɛ ka daminɛ novembre kalo san 2021 na ka na bila an bɛ waati min na i ko sisan pankuru minnu bɛ yen n'o ye aéronef ye o 8 o bɛ Mali bolo hélicoptère 4 o b'a la a bɛ fɔ min ma ko MI 171 o bɛ a hukumu kɔnɔna la ani kɛlɛkɛminɛn caman minnu bɛ yen n'o dira an ka armée ma walasa maa si tɛ se ka sig'a la bi k'a fɔ ko ayiwa min ye forces armées maliennes n'o ye FAMA ye jamana olu bɛ ka se min sɔrɔ bamacɛ wale tigilamaw kan ayiwa o kuma kɔni ɲɛ de b'o ye nka filɛli de b'a ye nka limanaw i bɛ se k'a lakali fana a jala k'a fɔ o misali ye mun ye bamaciw ka jɔsenba dɔ bɛ yen u ka sama senba dɔ n'o ye Katiba de Masina n'o ye Usman Sidibe ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Bobala ayiwa an ka finitigiw sera ka o bɔnɛ ani na ani bamaci ɲɛma caman an'u ka daga yɔrɔ minnu bɛ yen n'o tun bɛ Mali kɔnɔna la yan limanaw ni maa yɛrɛ kun t'a dɔn k'a fɔ ko se bɛ se ka kɛ olu ma Mali armée sera ka nin bɛɛ lajɛlen daga wuli ka bɔ jamanadenw da la limanaw nin de y'a la kuma la fitinin dɛ n'o tɛ kuma caman de bɛ l'essor kɔnɔna la bi minnu bɛ Asimi Goita ka san kelen kɔnɔna la baara minnu sera ka kɛ a ka fanga in kɔnɔna la kunnafoni filɛ nin ye l'essor an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la o mana bɔ yen l'indépendant a bi yan limanaw l'indépendant kumana l'indépendant ka kuma fɔlɔ la a ko Abdoulaye Diop min bɛ yen n'ale bɛ ministériya la bi an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ ayiwa baara kunna affaire étrangère de ko don limanaw a jala k'a fɔ Abdoulaye Diop a kumana CEDEAO ni Mali cɛ sommet min kɛra Akara o dongo n'a jarala k'a fɔ maaw bɛɛ lajɛlen kun jigiya b'a kan k'a fɔ ayiwa CEDEAO ni UEMOA ye ɲɔgɔn ye balalen min kɛ ko u bɛ sɔn ka ɲangi wuli ka bɔ Mali kan nka a nana ye k'a fɔ ayiwa CEDEAO bɛ min nɔfɛ bi o de ye jamana ɲɛmɔgɔw u ka kuma min bɛ yen ni kala bɛ se ka turu a kan o de ye baaraw ye baara minnu bɛ yen n'o bɛ se ka boloda jamana walasa u bɛ se ka taa fori kalata la cogo min na i n'a fɔ baara minnu bɛ yen n'u kan ka sigi ɲɔgɔn kan waati na nataw la a ko min ma ko chronogramme o de ma se ka taa di min ye CEDEAO ɲɛmɔgɔw ye o fana ma se ka bɛn a kan k'a fɔ min bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ye ɲangi u bɛ se ka wuli ka bɔ Mali kan cogo min na o de la u ye u ka ɲɔgɔn ye u y'a boloda k'a bila ka taa juillet kalo natɔ ye tile 3 la Abdoulaye Diop y'a jira k'a fɔ nka Mali taara ni kumasen min ye o de ye furanjɛla fanga waati yɛrɛ ye n'o ye kalo 24 ye k'a bɛ n'a fɔ CEDEAO kɔni ka lahalaya la olu y'a faamu k'a fɔ CEDEAO sɔnna o baaraw ma kalo 24 sabu min ye Goodluck Jonathan ale min bɛ taamaɲɔgɔnya la Mali ni CEDEAO cɛ a ye kuma min fɔ u ka jɛrɛ in kɛnɛ kan o b'a sɛmɛntiya olu ye k'a fɔ ko ayiwa CEDEAO kalo 24 hali n'a sɔrɔla u ma sɔn a ma pepewu nka u n'u ka hakililaw bɛ ɲɔgɔn fɛ o de la jamana gouvernement yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ayiwa kalo 24 ayiwa baara na kɛ ni o ye a jarala k'a fɔ an bɛ don min na ko bi limanaw min ye kalo 24 min filɛ nin n'a dira nin ye ko sira na dayɛlɛ CEDEAO ye sira na dayɛlɛ Union africaine ye sira na dayɛlɛ ONU n'o ye diɲɛ kelenya tɔnba ye walasa ka se ka kalo 24 baara minnu bɛ k'a kɔnɔna la ka a ɲɛfɔ jaabi minnu bɛ di waati ni waati a jarala k'a fɔ ka daminɛ mars kalo san 2022 ka taa bila mars kalo san 2024 ayiwa o na kɛ furanjɛla fanga dɔ faralen a kan Abdoulaye Diop y'a jira k'a fɔ jamanaw ko u bɛ o de hukumu kɔnɔna la ko nka maaw ka dɔn k'a fɔ ɲangini wulili dɔgɔkun damadɔ dɔrɔn de don yanni u ni CEDEAO maaw olu ka ɲɔgɔn faamu nka limanaw CEDEAO ka ɲɔgɔn ye min kɛra politique tɔn Adama PAJ de y'a jira kunungo a ka laseli dɔw la k'a fɔ ko jaabi minnu bɔra kɔnɔna la k'a kɛra jigi waro ye sabu maaw kun jigi dan bɛ CEDEAO ka baara min na ayiwa a bɛ n'a fɔ kuma ɲɔgɔnyaw ma se ka taa o sira kan Adama PAJ kɔni y'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ halisa u k'u jija u ni CEDEAO ka se ka ɲɔgɔn ye nin ko in kunna walasa jamanaden minnu bɛ gɛrɛntɛ kɔnɔna la u ka bɔ nin degun in kɔnɔna la
o mana boy l'indépendant kelen ga kuma la limana ko maa minnu bɛ yen n'olu ye députéya kɛ n'u ka députéya a ma mɛn kosɛbɛ Musa Mara ani a tɔɲa député minnu bɛ yen ni ayiwa olu de ye députéya kɛ u kun ye layidu ta u ka sigida n'o ye commune 4 sigida 4 na k'a fɔ ko ayiwa kalo kalo u na dɛmɛ dɔ ta ka ɲɛsin sigida denw ma walasa minnu bɛ yen ni ayiwa olu ka se ka se u yɛrɛ kɔrɔ u ka baara kɛ u yɛrɛ ye o de ye siratigɛ la baara in a ma jɔ hali n'a sɔrɔla député ninnu Musa Mara n'a ka député olu bɔra députéya la nka baara in a bɛ sen na a jirala k'a fɔ politique tɔn yɛlɛma min bɛ tali kɛ maa 18 sibiri tɛmɛnen olu de kɛra maaw ye maa minnu bɛ yen n'olu ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ min ye parti yɛlɛma o yɔrɔ la a ɲɛmaaba docteur Yusufu Jawara ale ko a bɛna ɲini ka se san 2 la sisan u bɛ nin baara in na ko n'i ye maa minnu bɛ yen n'olu ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ yɛlɛma yɔrɔ la a bɛ se maa 99 ma an bɛ don min na i ko bi a jirala k'a fɔ député minnu bɛ yen n'olu ye députéya sɔrɔ yɛlɛma tɔgɔ la olu de tun ye nin layidu ta commune 4 denw ye k'a f'u ɲɛna ko ayiwa an kɔni ye députéw ye nka min se bɛ an ye an se kɛra min ye an n'o kɛ min ye sigida maaw ye limanaw Yusufu Jawara y'a jira k'a fɔ jaja n'i kɛra député ye i bɛ se ka nafolo min bɛ d'i ma i ka sara la ja i fana bɛ se ka dɔɔnin bɔ a la ka maaw dɛmɛ n'a ye olu filɛ nin ye ka o baara de kɛ a bɛ ɲini ka na se san 2 ma yɛlɛma député u bɛ nin baara la ko baara in yɛrɛ u ni APJ maaw u bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sabu APJ ɲɛma Burama Ture ale y'a jira k'a fɔ ko APJ yɛrɛ bɛ ka hakilila min tara yɛlɛma député fɛ u ka se ka a kurakuraya a bɛ se ka kɛ fɛn sabatilen cogo min na APJ fana yɔrɔ ale sigilen don denmisɛnninakaw olu dɛmɛni na olu fana bɛ se ka o taama sira kɛ cogo min na walasa Mali sifinnakaw fana bɛ se ka dɛmɛ cogo min na maa 18 minnu bɛ yen ni olu ye dɛmɛ sɔrɔ kɔsa in na u ka kuma lasela Asanatu Karambe ale ko olu maa 18 tiɲɛ yɛrɛ la nisɔndiya b'u bolo bi sabu nin na kɛ sababu ye ka u dɛmɛ u ka baara minnu bɛ yen n'u bɛna kɛ wa kalan fana na d'a kan jamanaw nafolo tɛ ta ka d'u ma ten k'u ka baara kɛ n'a ye u bɛ kalan u kan ka baara minnu kɛ u bɛ kalan o fana na o ye tɔnɔ 2 ye Musa Mara ale fana kɛlen k'o ka kuma ta ko olu député minnu bɛ yen n'u bɛ ka nin baara in kɛ jamanaw u t'a kɛ foyi kama fo sigida maa minnu bɛ yen ni se tɛ u ye ayiwa olu fana bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min na Mali baara ko a ma nɔgɔn a ko nka min y'a la ko la gɛlɛma dɔɔni ye gɛlɛya dɔɔni min sɔrɔla baara in na o de ye k'a fɔ maa 99 minnu bɛ yen n'olu ye dɛmɛ in sɔrɔ ko n'i y'a sigi 100 sara fo ka na se sisan ma ko maa 10 bɛ yen jamanaw olu kɔni tununa maa ma se ka olu ta yɔrɔ dɔn dɛmɛ bɛ d'i ma k'i ka baara kɛ n'a fɔra e bɛ nafolo minɛ ka tunu n'a ye o fana tɛ a ko la diya ye dɛ Musa Mara ko o de kɛra a ko la gɛlɛya ye kunnafoni filɛ nin ye jamanaw an ye nin bɔ l'indépendant ale kɔnɔna la o mana bɔ yen Nouvelle Horizon ale bɛ yan a kumana Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko affaire min bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ ko 600,000 k'o de tara ka di Mali kunnafonidilaw ma k'a sɔrɔ nin 600,000 in dira nka minisiriso min na ale de ye kunnafoni di ayiwa ni o ye maître Aruna Mamadu Ture ye ale y'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na i ko sisan jamanaw jɛmukan min bɛ yen n'o bɛ to ka kɛ minisiriw bɛ yen olu bɛ to ka taa jɛmukan in kɛnɛ kan k'u ka baaraw olu da kɛnɛ kan k'a ɲɛfɔ jamanadenw ye ko min ma ko Mali kura taasira Aruna Mamadu Ture minisiri min bɛ yen n'ale de bɛ kunnafoni ko kunna bi a ye nin kuma in fɔ o de kɛnɛ kan a ko san laban in na k'a daminɛ san 2018 ka n'a bila san 2021 ko 600,000 o de tara ka bila maison de la presse ale ka bolo kan jamanaw nka nafolo in dira minisiriso in ale ma kuma kan ale ma fɔ ko ayiwa an ye nafolo di maison de la presse ma maison de la presse fana o fana ma bɔ ka ɲɛfɔli kɛ ayiwa nafolo kɔni dira an ma nin ye a filɛ nin ye jamanaw nin de kɛra la ko la kɔlɔlɔma yɔrɔ ye n'i ye jateminɛ kɛ dɛmɛ min bɛ ta ka di kunnafonidilaw ma san o san n'an k'a ma ko aide à la presse jamanaw a laɲinina conférence d'entente nationale min kɛra san 1991 o de kɛnɛ kan o de kɛra sababu ye ani hali dɛmɛ bɛ di politique tɔnw ma a n'o bɛɛ lajɛlen fasugu kelen ye jamanadenw de bɛnn'a kan nka limanaw dɛmɛ min n'a bɛ di kabi san 1996 fo ka n'a bila san 2017 la ko dɛmɛ in kunnafonidilaw tun y'a fɔ k'a fɔ ko dɛmɛ in tigɛra nka jaja san o san 200,000 min n'a bɛ di
ko Haruna Modibo Touré de bɔra ka ɲɛfɔli min kɛ a welela jɛmukan min kɛnɛ kan n'o ye Malikura taasira ye k'a fɔ ko 600,000 dira maison de la presse ma limanaw ko in kɛ a balila maaw la kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen ko nin bɛ se ka kɛ cogo di kunnafonidila yɛrɛ caman y'i yɛrɛ ɲininka o kuma maison de la presse bɛ fɛ ka mun de ta ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma k'a sɔrɔ dun ministre yɛrɛ de da bɔra k'a fɔ ko 600,000 dɔɔni yɛrɛ b'a sanfɛ k'o de dira maison de la presse ma k'a sɔrɔ dun kunnafonidila dɔw bɛ kuma la bi k'a fɔ ko dɛmɛ min bɛ yen n'o kan ka di k'a bɛ san 3 bɔ sisan dɛmɛ in a ma se ka di kunnafonidilaw ma limanaw nin ye ko fila min n'a ye maaw dabali ban kosɛbɛ walasa n'i ye jateminɛ kɛ kuma min n'o o fɔra nin ye ministre fɛ Haruna Mamadu Touré ayiwa kunnafonidilaw kɔni wulila k'a ɲɛɲini sa nafolo min dira nin ye a kɛra cogo di a donna da jumɛn fɛ o la maison de la presse ɲɛma n'o ye Banjugu Dante ye ale yɛrɛ bɔra o don u ye jɛrɛ dɔ kɛ ani kunnafonidila ɲɛmaw ASEP maa minnu bɛ n'olu bɛ ASEP tɔn kɔnɔna la ani ayiwa arajotigiw olu ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn ye a ka sɔrɔ ka bɔ ni sɛbɛn dɔ ye sɛbɛn min limanaw u ye jɛrɛ min kɛ o don a ko tiɲɛ yɛrɛ la nafolo min n'a bilala olu ka bolo kan a bɛ se 600,000 ani a n'a kunkanfɛn ma nafolo in a dira a taara sira minnu fɛ a y'olu ɲɛfɔliw kɛ a ko k'a daminɛ san 2018 ka n'a bila san 2021 na a ko nafolo min dira fɔlɔ 71,000 ani 50,000 ko o dira san 2018 1,219,000 ani 19 fana o dira san 2019 n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka ayiwa ni nafolo fila in o bɛ se 300,000 ani 61 ani sefa wari 50,000 o 300,000 ni 61 ani 50,000 in o de tilala arajo minnu bɛ yen ni olu bɛ URTEL kɔnɔna la limanaw a bɛ se o tilala o arajow ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se 150,000 ɲɔgɔnna ma min ye ASEP ye n'o ye kunnafonidila minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛbɛnni kɛ ko 150,000 n k'a fɔ 61 ani sefa wari 50,000 o tilala olu fana ni ɲɔgɔn cɛ Banjugu Dante ka ɲɛfɔliw la ko 50,000 wɛrɛ bɛ yen limanaw o fana bilala maison de la presse de ka bolo kan nka Banjugu Dante y'a jira k'a fɔ o 50,000 min filɛ nin o ma di k'a fɔ k'o ye dɛmɛ ye ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma dɛ o tɛ aide à la presse la nka o tara de limanaw k'a fɔ maison de la presse yɛrɛ ɲɛda bɛ se ka ɲɛ cogo min na minɛn minnu bɛ yen i n'a fɔ minnu bɛ don maison de la presse kɔnɔna la a kɛra sièges ye o a kɛra bureau kɔnɔ minɛnw ye o a kɛra hali bafuluw n'a ɲɔgɔnnaw ye o k'olu de sanna ka bila maison de la presse kɔnɔna la o 50,000 in na limanaw ni ye jateminɛ kɛ kuma min fɔra ministre fɛ k'a fɔ ko 600,000 min dira kuma in ja ko tiɲɛ don nka min kɛra la basima yɔrɔ ye o ye k'a fɔ ministre ye nafolo in a dira waati min na ministre so in a ma kunnafonidi kɛ hali communiqué kelen k'a fɔ ayiwa an ye nin nafolo in an y'a bila maison de la presse ka bolo kan maison de la presse fana ale fana y'i makun ale ma foyi fɔ a ko la limanaw kunnafonidilaw kɔni dabali banna o y'a ye k'a fɔ nafolo min dira nin ye ayiwa a taara sira jumɛn fɛ Banjugu Dante kɔni ye u yɛrɛ dama wele ka ɲɛfɔli dɔw kɛ a ko siratigɛ la nafolo in taara sira minnu kan nka limanaw nin b'a jira k'a fɔ ayiwa ko ministre so min bɛ yen n'ale bɛ an ka kunnafonidigew kunna n'a bɛ baara o baara kɛ a k'a jija a ka jamanadenw kunnafoni walima ka kunnafonidilaw yɛrɛ kunnafoni k'a fɔ ayiwa baara min kɛra nin ye a filɛ nin ye ko an bɛ o de lahalaya la sisan n'a fɔra k'a fɔ ko Malikura walima yuruku-yuruku o ka kɛlɛ limanaw nafolo min dira nin ye kunnafonidilaw ma ni caman y'a jira k'a fɔ nafolo ma di u ma ayiwa ko min dira ja ministre kɔni ye tiɲɛ fɔ a tora sa kunnafonidilaw yɛrɛ dama u k'a lajɛ nafolo in a taara sira min kan kunnafoni filɛ nin ye an ye nin bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la o mana bɔ yen le soir de Bamako ale bi yan kumana limanaw soir de Bamako y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Menakakaw olu ye wulikajɔ kɛ k'u bɛ laɲini na ka ɲɛsin baɲumankɛ tɔnw ani jamana ɲɛmɔgɔw limanaw k'u kɔfilɛ Menakakaw la kunungo Menakakaw u ka société civile de bɔra ka bɔlɔ minɛ ka taama u ka nisɔngoya jira ka jira k'a fɔ ko olu Menakakaw olu bɛ lahala dɔ kɔnɔna la bi tiɲɛ yɛrɛ la adamaden tɛ se ka ye nin lahala kɔnɔna la limanaw ka jira k'a fɔ ko Bamanci jɛkulu belebeleba minnu bɛ yen i n'a fɔ EIG État islamique au Grand Sahara ani jɛkulu minnu bɛ yen ni olu ni
État islamique Grand Sahara ti ɲɔgɔn ɲɛsira la i n'a fɔ Tamalat, Inshiman ani Inekar, Emis ninnu ye jɛkulu ye minnu ni État islamique Grand Sahara u tɛ se ka sigi yɔrɔ kelen n'u ma firi ɲɔgɔn kan. Limanaw o kɛlɛw o de bɛ taa wolo maa minnu bɛ yen n'o ye sigidalamaw ye u m'a min u m'a bɔn olu bɔnɛni na u ni na. A kɛra sababu ye bi limanaw falatɔw cayara kosɛbɛ. Maa caman bɛ yen minnu bɛ yen n'olu bɛ Menaka mara kɔnɔna la, caman ye wuli fisaya sigili ye, caman wulila ka taa yɔrɔ wɛrɛ, ayiwa a bɛ se ka lakana sɔrɔ yɔrɔ min na. Menakakaw y'a jira k'a fɔ nin bɛ se ka to senna ka dugu bɛɛ lajɛlen tuma bɛɛ i b'a ye maaw de bɛ bɔnɛ u ni na walima maaw bɛ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la k'a fɔ u bɛ taa ayiwa lakana ɲini yɔrɔ wɛrɛ. Menakakaw y'a jira k'a fɔ a kɛra sababu yɛrɛ ye baɲumankɛ tɔn minnu bɛ yen n'olu bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin sigidalamaw ma olu bɛɛ lajɛlen ye Menaka mara bila bi. A ko kabi mars kalo tile 8 tɛmɛnen fo ka n'a bila bi la nin kɛlɛ in de bɛ senna nin jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ. A kɛlen don sababu ye sigidalamaw olu bɛ ka tɔɔrɔ sɔrɔ u ka sigidaw la bi kosɛbɛ. Ni gɛlɛya minnu fɔlen filɛ nin ye Menakakaw de wulila ka taama kɛ kunungo. A ko olu fɛ yen ji tɛ ka sɔrɔ, limanaw balo tɛ ka sɔrɔ, foyi tɛ ka sɔrɔ. Hali maa minnu bɛ yen n'u bɛ bagan mara la u ka baganw bɛ ka sa ji minɔgɔ fɛ bi. O de la dɛmɛ fitinin min yɛrɛ bɛ di u ma ko dɛmɛ ninnu caman bɛ yen o tɛ ka se a seyɔrɔ la. Mun tora sa u bɛ wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma, jamana u ka min ye finitigiw u ka se ka taa Menaka mara a lakana a ka se ka bɔ nin bamanciman ninnu tɛgɛ kɔnɔ, sigidalamaw bɛ se ka sigi kɛ lafiya la cogo min na. Jamanaw kunnafoni filɛ nin ye an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ. Soir de Bamako kelen ka kuma na a ko min bɛ tali kɛ dollar wali miliyɔn 75 min bɛ tali kɛ programme alimentaire mondial PAM ale de bɛ k'o ɲini bi. A ɲɛmɔgɔba Eric Perdison ale de ye nin kunnafoni di k'a fɔ bibi in na ayiwa ni nafolo ma sɔrɔ jamanaw ka malidenw dɛmɛ n'a ye ayiwa kɔngɔ bɛ sɔn ma miliyɔn 1 ani a kunganfɛn o de sɛgɛn kalo 6 natɔ in na. N'i ye jateminɛ kɛ kunnafoni na Soir de Bamako ka kunnafoni la ko programme alimentaire mondial ale de sigilen don baloko gɛlɛya k'o kɛlɛ diɲɛ kɔnɔna la bi. A ko nafolo kasabi min filɛ nin n'a bɛ ka ɲini a ko n'i y'a tila 100 o 100 jamanaw 11 o dɔrɔn de sɔrɔlen don a la yɔrɔ o tɛ se ka fɛn bɔ. O de la k'u bɛ wele bila a ye nin kuma fɔ diɲɛ kelatɔnba ka arajo min bɛ Mali la yan n'o ye Mikado ye a y'o kuma fɔ o de arajoso in na ye ayiwa k'u bɛ wele bila min ye diɲɛ baɲumankɛ tɔnw ma u ka se ka na joona walasa min ye ayiwa balo ye u bɛ se ka di sigidalamaw ma cogo min na n'o tɛ ko kalo 6 bi kɔfɛ jamanaw maa dɔw bɛ yen olu bɛ sɔn kɔngɔ bɛ sɔn ka olu sɛgɛn kosɛbɛ fo ka taa kɛ gɛlɛya yɛrɛ ye. Soir de Bamako jamanaw mana bɔ yen nɔ an b'a kuncɛ ni le reporter ye. Reporter y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ M5 RSP ale ka san 2 sɔrɔ hukumu kɔnɔna la yɔrɔ min ye CMAC ye n'o ye coordination de mouvement et association de l'imam Mahmoud Dicko sympathisant de l'imam Mahmoud Dicko ayiwa olu ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi u ka jabala la Maɲanbugu min ye M5 ale ka san 2 sɔrɔ ye ko nka u bɛ fɛ ka jaabi de di jaabi min bɛ yen n'o ye M5 ka san 2 sɔrɔ ye mun ni mun kɛra ko olu kɔni ka hakilila la Yusuf Daba Jawara CMAC ɲɛma ko M5 sigi furadama ni sisan cɛ a bɛ n'a fɔ wasa ma sɔrɔ M5 ko la sabu ko jaabi minnu b'a la bi o ye k'a fɔ M5 kɔni sigira nka jɛkuluba 3 min bɛ yen n'o ye Troika ye FSD EMK ani CMAC olu de kɛra sababu ye ka M5 ko yɛrɛ k'a lawuli ni tɔw nana fara u kan nka a jala k'a fɔ M5 tɔw nana kɛ jamanaw ko min yɛrɛ bɛ bi ni ayiwa premier ministre b'o bolo bi ayiwa ko M5 ko tɔw nana kɛ forokolangolo ye baara minnu kalifara u la ayiwa baara in ma se ka kɛ nka min bɛ tali kɛ furanjɛla fanga u bɛ se ka fɛn kelen min fɔ k'o ɲɛna o de ye min ye lakanako ye n'o tɛ a waati la M5 ale ye laɲini fɛn fɛn kɛ n'o de y'u ka di recommandement ye jamanaw k'o baara si tɛ bi min sera ka kɛ o fana ka fɔ CMAC ɲɛmaaw ka fɔ la jamanaw a bɛ dansigi kɛ kunnafoni sɛbɛnw lakalili la min na a lasera a balimakɛ Amadu Jalo fɛ ni Ala sɔnna sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kura minnu mana bɔ k'o lakali aw ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.